Sababu jɔn ka wuli ka i ka sababu ɲɛɲini o de ɲɔgɔn tɛ a fɔ ko karamɔgɔ Umaru Samaseko a nana ni sababu sɔrɔ sira ye n'o ye a ka kabako safunɛ a ka kabako usulan ye. A ka kabako safunɛ o ye qualité 3 ye an da bɛna se a kelen kelenna baaraw bɛɛ lajɛlen ma aw ka hakili to a la. A ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Umaru Samaseko safunɛ b'a bolo ni i ye nafolo sɔrɔ ni ale ma ban fewu i ti dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka bila a nɔ la. Donc a ka safunɛ filɛ nin ye n'i ye ale ko ni mana nafolo sɔrɔ dɔ de bɛ fara a kan abada lezi dɔ tɛ bɔ a la. A ka safunɛ kelen a bɛ o baara kɛ. O la a ka safunɛ filanan ale filɛ nin ye siri min b'i la siri min bɛ ka kɛ sababu ye i tɛ fɛn sɔrɔ siri min bɛ ka kɛ sababu ye i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ kɔ ani ɲɛ fiyewu n'i ye ale ko la a siri jugu a b'o tigɛ ka bɔ i la pewu. A ka safunɛ sabanan sababu min b'a kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ sababu min b'a kɛ i bɛ kunnadiya sɔrɔ sababu min b'a kɛ i bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a ka safunɛ sabanan a b'o fana kɛ. O la nɛgɛjuru sira karamɔgɔ Umaru Samaseko ka nɛgɛjuru sira filɛ nin ye 0 + 223 77 50 76 50 o ye karamɔgɔ cɛ yɛrɛ ta ye mais a bɛ sɔrɔ mɔgɔ min bolo o ye Ali Tesugu ye 07 01 09 65 32 07 78 69 89 06 o ye a ka Abidjan numéro ye. O la Ala sago a bɛɛ lajɛlen sago a ka dɔn k'a fɔ nin san fana a tɛ sɔrɔ tuma bɛɛ mais Ala y'a dɔn